Ce n'est pas tellement en son an balimakɛ y'a yirana k'a fɔ ko nin kɛra u ka jatigɛwale kulu fila de ye minnu karila ɲɔgɔn na an sɔngo dugu min na a bɛ fɔ min ma ko baji guruma ko u bolibagatɔ de donna an sɔngo dugu kɔnɔna la u kɔni donnen ye sa u ye tabila yɔrɔ bɛɛ la u ye sugu jeni guwa minnu fana bɛ sugu la k'o jeni ka CSCOM ni o ye kɛnɛyaso min fana bɛ yen k'o jeni. n y'a ɲininka n ko fanga tigilamɔgɔ minnu sigilen don an sɔngo ye u ye jaabili jumɛn di nin waleya ninnu na. Selon les sources locales. A y'a yira k'a fɔ ko saridasiw kɔni wulila k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ko dugumamɔgɔw nana wa pankunu mɔgɔw fana nana k'u kɔni u y'u gɛn fo ka taga u ka yɔrɔ laban na ko u sira ye dugu jɛlen u tilala ka na kulu na ko sɔgɔmada in na u ka sɔrɔ ka segin u dagayɔrɔ la. An bɛ nin wagatinin min na dugukɔnɔna yɛrɛ bɛ cogo di mɔgɔ sara nin sen fɛ wa. Il n'y a pas eu tellement de pertes en vie humaine. A y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ fila de sara sugu la mun ye commerçant ye jura minnu bɛ ko olu kɔni bololafɛn bɛɛ tiɲɛna ka da kan tasuma bilala fɛn bɛɛ la a ka lakalili la. J'ai dit le souhait de la population. A y'a yira k'a fɔ ko sigida mɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnla baji guruma k'olu ka laɲini kɔni ye saridasiw ka kan dɔ ka sigi nin yɔrɔ la yaasa a bɛ se k'a janto baji guruma ani guruma yɛrɛ bɛɛ la. Un contingent de femmes aux environs de Baji Gourma dans le Gourma pour sécuriser tout à peu près le Gourma.